Mun bɛ bilen asa den dan don anw ka sira ka taa alijinɛ kɔnɔ. Donc Ala deli la, ne fɛ ye sarakali de ye Ala deli. Ni min nɔ jamana in, maa o maa bɛna kuma jamana faama la ka bɔ farafin jamanaw kan, a bɛɛ taara kuma bi fa. Ayiwa. Ne de y'a layidu ta wa a kɛra. A kɛra. A yera. Wa n'u b'u kɔlɔsi, kabakuru bɛ kɛ k'u bon koyi. Wa n'u b'u kɔlɔsi, samarakɔrɔw bɛ cɛ k'u bon. Ayiwa. Fɛn min ye ɲuman ye sisan, u ka sin k'u ka kasaw kurute, u ka Mali co kan. U k'a co an bolo. Wa n bɛ layidu min ta, Mali faamaw kana paniquer koyi. Ayiwa. Wa foyi t'u ɲɛfɛ bilen ni hɛrɛ tɛ. Ayiwa. Ye tiɲɛ ye. Ɔhɔ, ji laada ye kalaya. N'i ye ji kalaya, i b'a jigin k'a sigi. Ayiwa. N'i b'a fɛ a ka suma dun, Ayiwa. i b'a sigi k'i mako bari dɔɔni. Dɔɔni t'i bolo don a la, i b'a sumalen sɔrɔ. Mali dun bɛ k'o cogo la. Voilà. Jamana minnu bɛ dafɛlaw la, Ayiwa. a jamanadenw, u y'an supporter, wa u kɛra an fɛ. Kɛra. An b'u fɔ k'u barika da. Kosɛbɛ. Walahi, jamanadenw juguya kelen t'u fɛ. U ka jamanatigiw bɛ baara min na, wa u cilen don ko in se t'u ye. Tiɲɛ. Wa se t'u ye. Ayiwa. U bolo bɛ minɛn bala kɔnɔ. Ee, fɛn dɔ de jir'u ma. I bɛ nin de kɛ walasa i ka pouvoir ka ɲa. Mais olu faamaw, u m'a ye Tchad président y'o sugu bɛɛ dilan yan ka don Nigéria. A ye Boko Haram min faama t'a hakɛ dɔn, mais a labanna mun na? A nanzaraw ka janfa. Ayiwa. N'i y'u sago kɛ, u t'i to yen. N'i m'u sago kɛ, u t'i to yen. Ayiwa. O tuma na, layidu bɛ Seko Amadu bolo, jamana k'a jigi sigi. Dugu minnu tɔgɔ bɛ fɔ, ee, Ala deli ma se i ka région dɔ de ta k'a fɔ ninnu ka dugawu minɛna. Ayiwa, Mali bɛɛ ka dugawu minɛna. Ala bɛɛ ye Mali dɛmɛ, n'o tɛ région tɛ o. N'o tɛ région minnu bɛ fɔ, jamana cira ka bɔ o région na o. O kɛra. O tuma, o dɔnnibaaw tun bɛ min? Ayiwa. Ɲininkali. Olu sanw tun bɛ yan. Ayiwa. Olu tɛ yan. U tun bɛ yen. O tuma na, u fɔlɔ kojugu. Ayiwa. Ko Mali dugu dɔw bɛ yen, k'olu ye ko Ntamaninkɔrɔ dɔ b'u fɛ yen, k'olu y'u ta ka bɔ. Ntamani in kɔni ye ko kabako don. Ayiwa. O tuma ko dugawu minɛna. Bilahi, Mali tɛ Ntamani bolo. Mali tɛ foyi bolo. Mali bɛ Ala de bolo. Ala waliju minnu t'an bɛ dugukolo in nɔ yan. Allahu akbar. Olu kɔnɔw bɛ yan. N'o tɛ, ni Mali ye Maliden bilama dara nɛnkun fila, an ti si yan. Ayi. E ko cogo di? Mali bɛ bonya min bolo, wa nin don. Wa Mali bɛ barika min bolo, wa nin don. Wa a y'a bolo fila in ja. Seko Amadu seginna a ka dugawu kan. Miyanka dafinw kurakuraya. Foyi tɛ yen, fanga tɛ nanzara la. Bonya tɛ nanzara bolo. Bonya tɛ bonyatigi bolo. Ka tɛmɛ Mali malidenw sago kan. Malidenw sago de bi kɛ jamana in na, wa a kɛra tan. Siga tɛ nin na. Walahi, ni kuma dama don, ne de y'a f'u ye kunun. A kɛra. O de ka o kama, o tile dama, o kɛlen bɛ ka mugu ci k'a naani kɔrɔ cɛ. O jamana président fɔsɔlen tɛ, o tɛ yan. A bɛ yen. Wa min bolo si, jamana saba bɛ yen sisan, b'u nɔfɛ. Ayiwa. N'o a jamana saba, ne t'a f'u ye tugun k'a tɛ segin. Jamana sabanan, o ye Sɛnɛgali ye. Ayiwa. A ka taa Sɛnɛgali président. Ayiwa. Ale de y'a kɛ. N'a fɔ a ye ko n'a ma sabali, min saraka de bɔ dafiw kɛ. A ka sɔrɔdasi maa 9 min minɛna kunna sini ka tunu Casamance. Ayiwa. A ka t'u ɲini k'u bila u musow kɔrɔ. Nin don. Nin don dɛ. A y'a fɔ président ye Sɛnɛgali, a ka taa ka sɔrɔdasiw ɲini. Ayiwa. A k'u bila a musow kɔrɔ. Ni kɛlɛ min donna Sɛnɛgali, ale nɔ don. Sɛnɛgalikaw ye anw dɛsɛ cogo bɛɛ lajɛlen na. A kɛra. An bɛ dugawu kɛ Sɛnɛgalikadenw ye. An bɛ dugawu kɛ Kodowari-kadenw ye. An bɛ dugawu kɛ Burukina-kadenw ye. Mais Ala ye masakɛ minnu d'u ma nin waatiw la, mɔgɔ cilenw de tun don. Olu don dɛ. Aw bolo k'u bɛna aw sago kɛ yan. Ayi. U t'a kɛ. Abidjan bɛɛ a wo de garage. Maa min tun b'a bolo ɲini dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ. Kodowari président nana don min, a y'a a garage bɛɛ ci. K'a magasin bɛɛ ci. K'a tigi bɛɛ bila kungo la. Mɔgɔ dɔ bɛ yan ko ale ye témoin ye. Ka a bɛɛ ka magasin ci. Kelen n kɔnɔ bɛ na. Buwake. Ayiwa. Buwake yɔrɔ dɔ tun bɛ sugu la. A nana, a y'o fana ci k'a maa bɛɛ bila kungo la. Mɔgɔ minnu ye kalan kɛ ko kalanbalikɛla ye jamana kɔnɔ. Ayiwa. Walayi, fo n'olu taara jinɛw fɛ yen, n'o tɛ o t'anw ka Afiriki président ye. Ayi. O tɛ. O tɛ. A ti ɲɛna ɔ, témoin wɛrɛ sɔrɔla. O tuma na, fantanw bilara kasi la, fantanw taara k'u ka denbayaw to yen. O tuma na, maa minnu bolo bɛ baara la, maa min bɛ k'i disi gosi ko anw yɛrɛ, walahi, i yɛrɛ i ma k'i yɛrɛ mɔgɔ hɔrɔn ye, yɛrɛya o yɛrɛya o, i kan ka jɛ o yɛrɛya kan. O ye tiɲɛ ye. Maa ti bɔ jɔnya la yɛrɛya min na, i kan ka jɛ o yɛrɛya kɔ. Siga t'o la. O tuma na, k'a f'u ye, Niger président, ale fari ti suma diɲɛ kɔnɔ bilen f'a ka segin, u bɛ papiye in tiɲɛ de. Siga t'a la. N'o tɛ, lafiya tɛ, bilahi. A bɛ si don dɔw bɛ kɛ, a bɛ si yiri sanfɛ. Don dɔw bɛ kɛ, a bɛ si mɔgɔ wɛrɛw ka hôtel la, a tɛ si a ka so tuguni. K'a sababu kɛ, n y'a f'u ye, dugawu bɛ minɛ f'u ka da la. Ala ye Mali da, Ala ye Niger da, Ala ye Burukina da, Ala ye Côte d'Ivoire da, ka Laginɛ da, ka Sénégal da. Mais jamana min yan, n'o ye Mali ye, Ala ye barika min d'a la, walahi, Ala m'a di jamana bɛɛ ma. Mais a jamanaden kelen kelen bɛɛ, n'o ye an jamanaw ye, Ala ye barikatigi d'u ma. Mais Mali kɔnɔ yan, Ala ye min d'a ma, Ala m'a di hali Makan. Ala kira Muhamadu a ka diinɛ baara la tiɲɛ ka jamana min na bi dugukolo sanfɛ, walahi, n'i y'a dɔn, a jamana fila tɛ yen Makan kɔfɛ ka tɛmɛ Mali kan. A tɛ yen. A tɛ yen. Mais anw kɛlɛla nin de kama. A kɛra. Ala kira ka diinɛ, a taara fanga la jamana min na Makan kɔfɛ, walahi, ni Mali tɛ, a jamana fila tɛ yen. E ka dɔ yira. A tɛ yen. A tɛ yen. I bɛ jamana o jamana dɔn ko silamɛ jamana don Afiriki yan, musulmani ka ca n'a silamɛ. Siga t'a la. Mais Mali dun, Mali ye jumɛn ye? Ayiwa. Mali de ye jula jamana ye, bamanan jamana, fila jamana, kadɔ jamana, dɔgɔnɔ jamana, maraka jamana, a bɛɛ bɛ kan kelen fɔ. Wa a bɛɛ ko Ala n'a kira, o ye Mali de ye. O jamana o bidi, o de ye ko nɔgɔ ye. O nɔgɔ tɛ. N ye bolo fila ja, n ye Ala deli. Jamana minnu b'a jukɔrɔ, walahi, ayi, Faransi, Faransi ka d'anw ye kojugu. Faransi ka d'an ye, n'an ko a ka d'an ye, ayiwa, non, anw ka d'an cogo ye ne ma. Faransi ka hɛrɛ dɔ sera anw ma ka tɛmɛ. O kɛra. Mais marabaga minnu b'a kunna, n'u bɛ ka na mara ni anw joli ye, a y'a f'u ye, Faransi ka denw ka wuli fɛ, k'u bɛɛ ka wuli, u ka kungo s'u ma. Bari dugawu minɛlen don, président minnu tɛna t'u nafa tugun dɛ. A t'u nafa. A t'u nafa. A kɛra fu ye. A t'u nafa. Nicolas Sarkozy, o tun bɛ yen, o ye wale min kɛ, a kɔlɔlɔ de ye Afiriki bɛɛ sɔrɔ yan. A kɛra. Faransi dɔ kɛra dɛ. Faransi ka denw ka wuli, jamanatigi min b'u fɛ, k'u b'a la, n'u ma b'a la, Seko Amadu ko u bɛ b'a la. Siga t'a la. Ne de ko u bɛ b'a la. Jamana n'i ma se k'a mara, a di mɔgɔ wɛrɛw ma. Jamanatigi dɔw nana Faransi, walahi, a tɔgɔ di, Jacques Chirac, olu n'u ɲɔgɔnnaw, e delila ka Jacques Chirac ye ka marifa ta ka jamana ci yan? A ma kɛ. I y'a ye? A ma ye. Faransi balocogo ye awa, u ka nin dibi ko ye, nka Jacques Chirac m'o kɛ. O kɛra, u wulila don min k'u bɛ taa Iraki kɛlɛ, Jacques Chirac y'i bolo tufa k'a bɔ lamɛrikaw ka masakɛ bolo a don k'ale tɛ a la. A ma kɛ wa? A kɛra. A kɛra. Alisilamɛw, mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ Faransi minnu bɛ se ka Faransi gouverner ka tɛmɛ nin kan o. A caman. Olu bɛ yen. Bon, politiki min b'u sen kɔrɔ, o de y'a to Afiriki ba n'u la. N'o tɛ, an ma ban o la k'a tɔgɔ ye Faransi ko ye. N'u ye ko in ta, Faransi ka denw k'a miiri, ee, anw ka maliden minnu bɛ yen, a y'a ta k'a f'u ye tubabukan na. Faransi ka den minnu bɛ yen, u kana miiri ko Mali ye Faransi kɛlɛ la. Anw ma ban o la, maa m'u kɛlɛ. U ka dirigeant minnu bɛ k'a kɛ Mali ko ni Faransi ko ye, o tɛ ko ye. Dirigeant minnu b'u ka jamana kunna, olu ka politiki cogoya de. O don. U k'a dɔn ko fɛn dɔ de sera sa, an ka kɛ n yɛrɛ ye, diɲɛ sera o yɛrɛ ma sa. Donc u ka Mali cɛ, Mali yɛrɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ bi. An bɛ se. Siga t'a la. N ye den ta, tiɲɛ don, nka n t'a jigi. Den dun k'o b'i kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye dɛ. I b'a fɛ k'a di. O tuma, denba suba, an b'a fɛ ka jigi ka bɔ a kɔ la. O tuma na, k'a fɔ aw ye, ninnu ye bi message ye k'a di. Malidenw b'u jigi d'a kan, Ala de bɛ ka Mali dɛmɛ. Dugu kelen tɛ dɛ. Ala bɛ k'a dɛmɛ, maliden bɛɛ ŋaniya faralen ɲɔgɔn kan, o bɛ ka Mali dɛmɛ. Nka Seko Amadu de ye layidu ta kelen, ni dɔnnibaa bɛ yen, i kelen bɔ i k'a fɔ. Siga t'a la. Ka tigɛ nɔ n'i ye fɛn yira i bɛ malo sisan. Siga t'a la. Mais Seko Amadu de y'a fɔ. A fɔra dɛ. Wa n'i y'a fɔ a bɛ kɛ dɛ. Ne ye n ka dafiw kɛ, ne mako foyi t'a la. A banna pewu. A bɛ faamu wa? A faamuyara. Wa dugawu minɛna ka ban. Burukina masakɛ, o bɛ bolo la yen. A bɛ yen dɛ, a minɛna. Burukina frontière dayɛlɛla tile 3 ye nin ye. Ayiwa. Ee, n'o ma dayɛlɛ, Burukina ka dɔ bɛ n fɛ yan o. A sira yan sɔrɔ a tɛ nin ye. Dɔ bɛ yan. A filɛ. Walahi, Burukina frontière dayɛlɛla. A dayɛlɛla. Ala i ni ce. Ee, kɔɔrikala ka jugu fini mɔ dɛ. A ka jugu a ma kojugu. Kɔdiwari julaw bɛ bɔ min? Yan n'o dɛ. Mali, Burukina, Kɔdiwari, Laginɛ. O don. Ee, a tilantan ja. Nka an taara sɛnɛ la yen. O kɛra. An taara julaya la yen. O tɛ yan. O don. Ee, silamɛ. N'a fɔra ko anw ka o jamana Kɔdiwari, Fofoyi Duwane, a y'anw bɛɛ mara. N'a fɔra bi ko mɔgɔ bɛ Kɔdiwari kunna, k'o tigi bɛ se ka kɔngɔ dumuni tigɛ Mali ma. Julamuso bɛ ka kuma surɔ n kalila Ala la, n bɛ ka k'a ye ko Mali président, n'a ma fɔra u ka président la ko logo ti na Kɔdiwari yan bi. He, anw y'a fɛ yan, an bɛ logo dun de. Ayiwa. E bɛ logo dun wa? Ah, e Ala, a y'a lamɛn sa, ne ye kuto tobi don dɔ yan. Ne ka muso dɔ Ivoirien, ee, ne yɛrɛ ye Ivoirien ka tɛmɛ muso in kan. Ivoirien muso 2 bɛ ne kelen kun. Ne ye kuto dilan don min, ne ye kuto sigi ka n ka kalandenw wele. Bɛɛ y'a tigɛ, ne ko ma ko nin ye mun ye? O ma mɛn fɔlɔ, o kɛra kalo yɛrɛ la. N ko nin ye mun ye? Bɛɛ y'a dun ko an ma se ka nin ko nin sugu dɔn. Kuto ni baridatɔ ɲagamilen. N'u y'a tigɛ k'a bin na la, n ye denmisɛn na k'a la. N k'aw ti nin dɔn, o ko k'u ti nin dɔn. A ko kulaya bɛ na in na dɛ, n ko bɔn nin ye Kɔdiwarikaw ka masakɛ dumuni ye. O tuma na mɔgɔ minnu si bɛ san 50, san 60, olu k'a f'u ti balo dɔn, e k'a f'i n'o balo tigɛ o ma, o bɛ fɛn kɛ o ye. O bɛ k'a masa ta. Anw ta tɛ Kɔdiwari ko ye dɛ. An ta ye ɲɛmaa ko ye. N'o tɛ, Kɔdiwari y'anw faso de ye, wa an fa dugu de don. Wa Maliyɛn si kana fɔ k'i bɛ Kɔdiwari k'a ka kɛ dɛ, n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛna i yɛrɛ la. Kɔdiwarikaw ni anw ye fa kelen ba kelen. A bɛ faamu wa? Wala, wa ni julamuso minnu bɛ yen ni jago tiɲɛ b'u bolo, fa wuli b'u rɔ, cɛ ye muso wɛrɛ fara ka keleya fa donna a la. O taw taw kuma ninnu, a ka n'olu filɛ siraba kan. A y'a fɔ a ye, ni furu tiɲɛna a bolo, a ka Seko Amadu yɔrɔ ɲini Mali kɔnɔ yan, n bɛ furu bila. Ni jago an bɛ jago dilan. Ne t'o dɔn, fa dɔ ma ko julamuso la o. N'i b'a fɛ ka fa wuli julamuso la, e ka jimininka kelen ta k'o fara a kan bani. A bɛ fɔ o ma ko jimininka. Gɛsɛni bɛ kɛ minnu kun ka yaala. A bɛ fura dɔn, n'u i n'u jara dɔrɔn, u bɛ s'i ma ni gɛsɛ ye, ko nin gɛsɛ ye k'a bɛ feere 6000 de. N'i ye muso kelen da k'a fara julamuso kan, a bɛ kukɔminɛw ni malosɛgɛminɛw da ka faw la a la pewu. N'o y'i sɔrɔ, kuma ka ca. O tuma k'a f'i ye, i bɛna fɔ ko yala ko kuma anw bɛ Mali la, ko Mali bɛ tan. E, anw bɛ Mali la, i t'i ku ta ka bɔ yen wa? Tasuma ma wuli yan fɛ Kɔdiwarikaw tora yan k'a faga. N ko anw jamanatigi de y'a ka dɔnnibaa bɛɛ de kɛlɛ, aw b'a kalama. He, a kana to an ka kuma koyi, n'an kumana gundo b'a la koyi. Jamanatigi n'a ka dɔnnibaaw de kɛlɛ dɛ. Wa k'a fɔ aw ye, u k'u ta de Mali bɔtɔ don dingɛ in kɔnɔ. Ale yɛrɛ min bɛ Kɔdiwari jamanatigi, ni Ala sɔnna, wa Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ, a bɛ kɛ n'ale yɛrɛ ka diɲɛ ye. Ala sɔnna, a se t'a la, wa a bɛ sɔn. Bɛɛ k'i sigi a kan, a bɛ sɔn. Bari a ka jamanadenw, olu yɛrɛ de bɛna fɔ a bɛ sɔn. Kɔdiwarikadenw bɛ sɔn. N'a min sɔnna, ale bɛ se ka ban wa? He, a nana n'a yɛrɛ de. An ka foli bɛ Alasani Dramani Watara ye. Burukina masakɛ, an b'a fo wo kɔnɔ yen. Baara in bɛ ten o. Macky Sall, an b'a fo depuis jamana kɔ kan. Kabini embargo dara Mali kan, ale ka kɛ taaya senfɛ farabɛla, a ma sɔn nali ma. K'a k'a lajɛ kan, a ka na musoko b'a ɲɛ. Zongo bɛ yen, Zongo bɛ yen. Cɛ in tɔgɔ tɛ Zongo de ye. A ka ye polisi in tɔgɔ. Zongo de don. Ɔhɔn, Zongo bɛ yen. Ni Ala sɔnna n'a nana a bɛ n'a ye. Ale Macky Sall bɛna sɔn ka papier siɲɛ. An y'a ye bi ko réunion ba bɛ yen panafricaine ani Afrique jeunesse a n'a révolutionnaire a bɛ komi ani opposition baw u bɛɛ bɛ réunion na Sénégal bi fo ka Mali su cɛ. Ni Ala sɔnna a ma, an ka foli b'u ye ka Dakarokaw fo k'o fo balimaya la u k'u cɛsiri. Mali bɛ bolo min kan, Mali bɛ bɔ a la. Ni Mali ma bɔ a la, Dakaro Sénégal k'a bila a kɔnɔ. Ni Mali ma bɔ a la, Sénégal tora. Ni Mali ma bɔ, Kulubali tora. Ni Mali ma bɔ, Burkina tora. Ni Mali ma bɔ, Laginɛ tora bilahi. Nka ni Mali ma bɔ, Niger tora. Diɲɛ jamana in kɔnɔ yan, Afiriki yan, nanzaraw ye wa u ka dali kɛ u ka kodɔn bɛnna min ma n'a ka gɛlɛn Afiriki bɛɛ, Mali de. Ni Mali minɛna sɔgɔmada kelen, olu ka jamana tɔ in bɛɛ bi minɛ, a bɛɛ bi minɛ miniti kelen. O tuma na tubabu minɛna ka ban k'a fɔ an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo u ka kumacogo ɲumanw ani ka explication la. Jamanadenw, malidenw minnu malo bɛ jabaraninw na, minnu malo bɛ mikorow la, u k'a kɛ Ala kama, u kana nin kɛ balo ɲini ko ye. N'a tigɛr'i kɔ k'i bɛ duguma, n ye dɔw lamɛn o don, dɔw bɛ ɲini ka yɛlɛma koyi. U k'a kɛ Ala kama, u ka nin kɛ Mali ko ye, u kana segin, u ka révolution monter. N'i ye nanzara lebu, n'i seginna i bɛ taa o dɛ. Ne he Rwanda ta kɛra ne ɲɛna, Somali kɛra n ɲɛna, Angola kɛra n ɲɛna. N'i ye nanzara lebu, n'i seginna i bɛ taa. Malidenw kana segin hali nin kɔfɛ. U k'a kɛ juma o juma u ka wali boloda, u kan'u feere faga fiyewu. Wa an ka dugawu bɛ ka baara fana kɛ. Ala ka juma wɛrɛ yira an na. Ala k'an ka bato minɛ. Ala ka Mali suma. Ala ka Mali suma. Ala kira bonya kama. Salli ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal-khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على اشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ye sukaro di mɔgɔw ma. Sukaro bɛ yen, ne y'o de ɲini bi ka juma de kɛ ka bi saraka walasa an ka jamana ka suma. Maa o maa bɛ yen n'i bi n'i ye fɛn dun in na, hali k'a kɛ te la ka min, yarabi Ala k'o k'i dusu suma dɛ. A y'a ta k'a di. A y'a di kira.